الرحيم an y'an sindi ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. تابع سورة هود suratu Hudu nɔfɛtugu don dako filanan. falawula n'a kun ma kɛ كان من القرون a kun bɛ jamakulu tɛmɛnenw na من قبلكم a ko Muhamadu mandon ye أولو بقية minnu ye fusamandiyatigiw ye ينهون u bɛ mɔgɔw ladi عن الفساد ka bɔ cɛnni ma في العمد nin dugumakolo in sanfɛ إلا قليلا fɔ n'a kɛra dɔɔnin dama ye ممن mɔgɔw la أنجينا an y'olu minnu kisi منهم o cɛnnikɛlaw cɛla وتبع الذين ظلموا tɔɲɔlikɛlaw ye nɔfɛtigiw kɛ ما fɛn na أترفوا u y'o dazago minnu kɛ nɛɛma na fi nɛɛma dazago na وكانوا olu kɛra mujrimina jurumutɔw ye نعم a ko falawula kɛna minal quruni نعم a ko a kɛra mandon tɛmɛnenw na min qablikum ka kɔn Muhamadu mandon ɲɛ نعم ulu baqiyati to ko ɲuman tabaw la نعم baqiyati an y'a ɲɛfɔ a ye baqiyatullah baqiya de ye pusamandiya ye ɲumankɛ ye ala ko ka fɛn minnu kɛ k'a kɛ o kɛcogo in na نعم o de ye baqiya ye mɛ baqiya yɛrɛ asulu ye min ye i n'a fɔ sisan mɔgɔ ni i bi san labɛn walima i bi kalo labɛn walima i bi tile labɛn i b'a fɔ nin 400 نعم a ye nin bila yan nin ye sini nasɔngɔ ye ayiwa n bɛ fɛ ka sojɔ dɔ daminɛ نعم 1000 a b'o mara ye o bɛna don siman na mana fɛn minnu ye fɛn ɲumanw ye i bolo n'i jigi bi da o kan ko n bɛna nin kɛ ka nin kɛ o de ye baqiya ye mɛ a ɲinifɛn ye kuranɛ fɛ yan baqiya kɔrɔ de ye fɛn min tɔ tora aw ye ladili kɔfɛ fɛn min tɔ tora aw ye ladili kɔfɛ a fɔra a kana jɛnɛya kɛ mɛ a fɔra i ka muso furu a fɔra i kana wali nafolo namara mɛ a fɔra i ka nafolo ɲini o tumana toujours fɛn min tɔ tora aw ye ala fɛ o tumana kuma ye o de ye o tumana mɛ nin yɔrɔ in na min qablikum uli baqiyatin ka kɔn aw ɲɛ mandon dɔw kun bɛ olu kun bi ala ka sira kan olu kun ye pusamandiya batigiw ye jogo sira kan o tumana yanahawna anil fasadi fil ard olu kun bi mɔgɔw ladi ka bɔ cɛnni na dugumakolo sanfɛ o tumana ka mɔgɔw bali cɛnni na dugumakolo sanfɛ o ye ala ka fɛn ba de ye mɛ tuma min na e b'a fɔ a y'a to o b'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a to o de bi kan da ɲɛ i bolo wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab ayiwa o tumana ko yan sa illa qalilan mimman anjaynahum o tumana ulu baqiyati a ko illa qalilan mimman anjayna minhum o illa qalilan de ko munukati u de do kuma ma dafa kuma tigɛra kumana parce que a ko illa qalilan mimman anjayna minhum o kumana kuma tigɛra yɔrɔ jumɛn illa qalilan a ko munukatiun ay lakin qalilan mimman anjayna minhum kanu yanhauna anil fasadi fil ard safɛ an ye mando in bɛɛ halaki fɔ dɔɔnin dama minnu kun bi mɔgɔw ladi ka bɔ cɛnni o tumana olu de tora minnu kun bi mɔgɔw ladi ka bɔ cɛnni o tumana a b'a fɔ yɔrɔ de la ko walitakun minkum umma ila alkhayri ayiwa o tumana anil munkar ayiwa wa yu'minuna billah o tumana fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ aw cɛla min bɛ aw bila ala ka sira kan kira ko n'o ma sɔrɔ ko aw ti janya fiyewu ala ka ɲanga t'a la ka aw bɛɛ labɔ n'a ye mana jamanaw dɔw halakira
parce que u banna ka mɔgɔw bila sira kan u banna k'a fɔ a ye tiɲɛni dabila mana o de la a bɛ fɔ wajulikɛla ɲuman o ye ala ka lasigiden de ye a ka dugukolo kan kira kɔni t'i ci mais lasigiden minnu bɛ o ye ni ala kira ka hadisa de ye sallallahu alaihi wasallam ko du'atu minnu bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma ko olu de ye ala ka lasigiden ye a ka dugukolo sanfɛ mana ni maa ka bon ni maa kɔrɔtalen don ni waliyu bɛ yen ni kutubu bɛ yen o de ye da'i ɲuman ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma n'a dusukun ye n'a yɛrɛkun ye a b'a kɛ ala kama fana olu ni maa bɛ ala bolo yan dɔrɔn kiraw nɔ na olu de don ilallahi wa qala naam illa qalilan mimman anjayna minhum fo mɔgɔ dɔɔni o mɔgɔ dɔɔni an y'olu de kisi fana ha n'o tɛ a tɔ bɛ halakira o tuma na wataba lezina zɔlamu minnu ye tɔɲɔni kɛ olu kɔni ye nɔfɛtugu kɛ ma fɛnɛ uturifu u ye dansago fihi fɛn min na itirafu de ye ka dan sago ala ka nɛɛma na ala ye nɛɛma d'i ma ka hɛrɛ k'i ye ka nafolo d'i ma k'a fusuka a ti di fandama a ti kɛ ka jigitugu a ti kɛ ka maa dɛmɛ ka dan sago wa i ti ala yɛrɛ barikada n'a ye o de ye itirafu ye ka dansago nɛɛma na wa uturifu fihi tumana u ye dan sago nɛɛma na u ma ala kosuma ala kosumali de ye ka hinɛ a ka fandaw na ala kosumali de ye ala ye hɛrɛ min k'i ye ka n'o kɛ ka ala kota wa kɛnu mujrimina wa o kɛra jurumutɔw de ye koyi naam وما كان arabuka muhammadu mama kɛ ليهلك ko a bɛ halakili kɛ القرى elkura duguw la بظلم ni jurumu ye وأهلها ka sɔrɔ dugulamɔgɔw muslimun na u bɛ ɲɛni kan k'a kɛ nin yɔrɔ in na a ko wa ma kɛ na arabuka muhammadu mama kɛ fiyewu liyuhilika alqura ko a bɛ dugu dɔ halaki bi zulumin ni tɔɲɔli ye wa ahaluha muslimuna ka sɔrɔ dugulamɔgɔw u bɛ ka ɲɛni kɛ bon tafsiritigiw ye ɲɔgɔn sama sama mais illa alqalil olu ko wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura muhammadu a ma bɛn mama i ma maa daga yɛrɛ ye fiyewu ko a ka dugu halaki bi zulumin ni tɔɲɔli minnu ka bɔ ala yɔrɔ k'a fɔ ala bi dugu dɔ de tɔɲɔ k'a halaki ko ala tɛ kumana ala ko ale ti jɔn si tɔɲɔ ala ko ale ko a ka laadiriya ale yɛrɛ tilennen o kumana wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura a ti bɛn muhamadu mama fiyewu a yɛrɛ kan a ka dugu halaki bi zulumin ko a y'o dugu tɔɲɔ k'a fɔ ale ala de bi dugu tɔɲɔ k'o halaki ko a t'o kɛ fiyewu wa ahaluha muslihuna ka sɔrɔ dugulamɔgɔ ninnu ye ɲɛnikɛlaw ye nin ye tafsiri minnu ka dɔgɔ olu ye nin mais tafsiri caman taara jumɛn kan ko ala ko a ti dugu si de halaki ni kafiriya ye bi zulumin ni kafiriya ye k'a fɔ dugu mɔgɔw ye kafiriw de ye ko ale bɛ dugu halaki o kama ko a t'o kɛ abada wa ahaluha muslihuna ka sɔrɔ dugulamɔgɔw y'u kaɲi ko a t'o kɛ o la مفسرون وقال كثير من المفسرين في معنى ذلك لم يكن ليهلكهم بشركهم بالله وذلك قوله بظلم يعني بشرك وأهلها مسلمون فيما بينهم لا يتظالمون ولكنهم يتعاطون الحق بينهم وإن كانوا مشركين وإنما يهلكهم إذا تظالموا
ko ala ti dugu si halaki ko dugu in ye kafiri ye a ti dugu halaki kafiriya kama a bɛɛ ka boli sɔn a bɛɛ ka dulɔ min a bɛɛ k'a fɔ ala tɛ yen ala ti dugu si halaki o kama k'a sɔrɔ dugulamɔgɔw tilennen don ɲɔgɔn ye u kɛn bɛ ka sinji tugu u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn musow to yen u kɛn bɛ ka hasidiya dabila u kɛn bɛ ka dabalijugu dabila u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ k'o bɛ dugu o dugu la ale ala t'o halaki ko a bɛ n'ale ala la wa minhum man fassara zulma huna bishirki wa ja'ala al-ba'a lisababiyyati fayakunu al-ma'na laysa min sha'ani rabbika أن يهلك أهل قرية من القرى بسبب كفرهم وحده وما أصلاحهم في طاعات الحقوق فيما بينهم وإنما يهلكهم عندما يدومون إلى الكفر والإفساد في الأرض كما أهلك قوم شعيب لشركهم وإنقاصهم المكيال والميزان. الله أكبر. أيوة. مانا ما يبيني سادير كلا وما تشوفي كما يقولوا كذا. مانا على كتوحيد بنادي كأسرة على نيتاري يقولوا نبي. أو منا يقولوا لا نام على دون على باتوي كه منا سر الله راسا على جنتين. Ni ma ala kondo i mana ɲumanya kɛ cogo cogo diɲɛ kɔnɔ ni ma ala dɔ fudo parce que ni sara a banna o kumana fɛn min bɛ alijinɛ sɔrɔ o de ye ala dɔn ani ala labato ye n'a sɔrɔla o faamuna parce que tikazu bɛ kɛ mɔgɔw fɛ kosɛbɛ tawhidu ko in kan o de la n y'aw lafiya tawhidu ko la tawhidu ko tɛ foyi ye i k'a dɔn dɔrɔn tigi b'i la pour que i ka se ka siran ɲɛ sans interdit filɛ nin a bɛɛ u bɛɛ b'a dɔn n'i sera a ma i b'i jɔ i tɛ sɔn ka jigin a fɛ mun na parce que i kalanna ko fanga bɛ yen koyi n'i jiginna a fɛ cɛ kelen bɛ se k'a cɛ tan minɛ k'a sɔrɔ a cɛ tan i kelen b'a cɛ tan bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u siri ka taa n'u ye mais jamana yɛrɛ ka bɛnkan na ko polisiw bɛ yen a fɔra ko a ka ninnu bonya n'u ko a ka dan yɔrɔ min na a ka dan ye mun na polisi cɛ kelen bɛ se k'aw cɛ tan minɛ circulation na n'a ye sans interdit jeni bon o kumana mais mun na e bana k'a jeni bon dɔw bɛ yen mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen olu b'a to yen u ka maabaya kama mais dɔw mago t'a la mais u kalanna polisi la n'a y'i minɛ i bɛ wari sara i bɛ kungo sɔrɔ o kumana o ɲɛsiranya kama sisan sans interdit bonya o kumana pour que adamadenw ka ɲɔgɔn ka sariyaw bonya ka ɲɔgɔn ka hakɛw bonya fo a ka dɔn ko tigi b'u la a ɲɛ b'u la a bɛ ka k'u kɔlɔsi tawhidu bɛɛ ye nin ayiwa jazakumullah khair o kumana n'i y'a faamu tan nin dama de don tawhidu in ye nin dɔrɔn de ye a ka dɔn dɔrɔn daba b'i la wa ale de b'i mara wa a ɲɛ b'i la a b'i kɔlɔsi o kumana n'o kɛra a ko i ka min to yen o b'i dɛmɛ i k'a to yen a ko i ka min kɛ o b'i dɛmɛ i k'a kɛ tawhidu in ye nin dama de ye o kumana ɲumanya ni ɲumanya kɛra yɔrɔ o yɔrɔ a ti pɛrɛdi a fɔlen fili ye nin ye fanga b'i jɔ kafiriya kan nka fanga ti jɔ tɔɲɔli kan mɔgɔ bɛ se ka kɛ masakɛ ye i ye kafiri ye i dalen tɛ ala la i mago tɛ ala la i b'i si bɛɛ kɛ masaya la i sago n'i dungɔ na fo ka t'i sa mais masaya b'i jɔ n tɛ ala dɔn kan mais masaya t'i jɔ fiyewu tɔɲɔli kan masakɛ o masakɛ n'i kɛra tɔɲɔlikɛla ye i laban ko ti ɲɛ o ti kɛ fiyewu o kumana fo an k'a faamu yan de k'a fɔ ko in yɛrɛ bɛɛ ye dɔrɔn an ka balo hɛrɛ la dugukolo kan silamɛya in yɛrɛ kutubu samawiya bɛɛ a bɛɛ nana nin dɔrɔn de kama mais ala y'a fɔ ka d'a kan a ko minnu bɛ mɔgɔw ladi anil fasadi fil ardi ka mɔgɔw bali walejugu kɛli la dugukolo o kumana ala kan bɛ dugukolo kan de ma a kan tɛ lahara ma a kan bɛ yan de ma i y'a faamu a ko tuguni walezi narahu nin ye tɔntawi de kan ye sisan walezi narahu anna alqawla alawwal aqrabu ila sawab parce que olu ye mun kɛ sisan
hamala zulma takhsisu biduni mukhassasi olu ye zulumu kɛ kafiriya ye bon o takhsisu min n'u y'o di zulumu ma ko kafiriya de don ko ni dugu kafiriyara ala b'a halaki ko dalilu t'o la parce que a takhsisu in biduni mukhassasi hadis ako hadisa shite lam yurad an rasul sallallahu alaihi wasallam hadisun sahihun yukhassisuhu bizalika hadisa sabatile shite alakira nona min y'a fɔ ko zulumu ye kafiriya ye o kumana fa wajaba hamlu zulmi ala ma'anahu el haqiqi kumana wajibiyara n'a fɔra zulumu e k'a fɔ k'o ye kafiriya de ye o ye sɔnnikɛ de ye o la i b'a ta hakika de kan a bi bɛn min ma shirku wa ghayri ni ko kafiriya don a bɛ se k'o ta wa a bɛ fɛn wɛrɛ ta fana min tɛ kafiriya fana ye zulumu kɔrɔ ye tɔɲɔli bon n'i y'o tɔɲɔli ta n'i y'a kɛ kafiriya ye fo a kɔrɔ ka fɔ kafiri dɔw ti mɔgɔ tɔɲɔ o tuma na kafiri ti mɔgɔ tɔɲɔ o ye tiɲɛ ye kafiri dɔw ti mɔgɔ tɔɲɔ o ye tiɲɛ ye mais a tɛ se ka bɔ zulumu na mun na parce que a y'a yɛrɛ tɔɲɔ aha na shirka la zulmun azim mais ala yɛrɛ ko kafiriya tɛ zulumu ye o parce que a ko zulumu bi fɛn wɛrɛ ta min tɛ kafiriya a ko la zulmun azim a ko tɔɲɔliba don dɛ o kumana ja tɔɲɔni wɛrɛw bɛ yen ayiwa o kumana a fitinin tɛ dɛ wayi bɔn hadisaw y'o sabati kaban jurumu si tɛ se ka bonya kafiriya ye mais kuma fɔcogo ala fɛ yan k'a fɔ inna shirka la zulmun azim o ti a bali fɛn wɛrɛ ka bonya ye o arabukan na parce que a m'a fɔ a'azam bal azim hunaka al azim wa hunaka al a'azam mais i ka kuma sabatilen don parce que hadisaw y'o ban ka ban tewu k'a fɔ foyi man bon kafiriya ye jurumu na a faamuna jurumu foyi tɛ kafiriya kɔfɛ k'o ka bɔ tuguni naam walaw sha rabbuka Muhammadu n'a ye e ma ja ngalena a kun bɛ adamadenw kɛ jamakulu ye wahidatan min bɛ diinɛ kelen na n'a kun ka di ala ye e Muhammadu kun ti sɛgɛn o bɛɛ kun bɛ kɛ silamɛ ye nka maa kanu ten naam adamadenw ti wuli fiyewu mukhtalifina f'u bɛ ɲɔgɔn sɛbɛ kɔrɔ sɔsɔ diinɛ na fo n'a kɛra maa ye dɛ i ma hinɛna minnu na wa nin cogo in yɛrɛ de la khalaqahum ala y'u da wa i ma ka kuma banna pewu a ko ngalena ni ala bɛna sɔsɔli kɛ jahanɛmɛ na kabini jinɛ na ani adamaden jugu la ajimayi na a bɛɛ lajɛlen e y'a faamu walaw sha rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan ala ko kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko n'a kun ye maja a kun bɛ adamadenw bɛɛ kɛ diinɛ kelen ye ɲɔgɔn zama kun ti sɔrɔ a la wala yazaluna mukhtalifina nka adamadenw ti wuli fiyewu f'u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ nin diinɛ in na nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye n bɛ don nin na n ti don nin na k'u bɛ to ten de illa man rahima rabbuka fo n'i ma yɛrɛ hinɛ na min na dɛ walizalika khalaqahum wa nin yɛrɛ de kama ala y'u da kuma bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan o ye walizalika de ye walizalika khalaqahum a y'u da mun kama tafsirikɛlaw ye ɲɔgɔn sama min na sisan a ko kuma na ko wala yazaluna mukhtalifin k'u ti wuli fiyewu u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ u ti bɛn kelen ka diinɛ na mukhtalifina fi din u ti bɛn fɛn kelen ka diinɛ na
o kumana ila man rahima rabbuka odoa fo muhammadu ere ma mana hinɛ mina dɛ ayiwa walizalika khalaqahu ala y'u da o de kama mana ala y'u da u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ diinɛ na o de kama wa la ila man rahima rabbuka tari ala y'u da a ka hinɛ de kama u la yayi ila man rahima rabbuka walizalika khalaqahu o kumana rahmat ko a y'u da de ala ka hinɛ yɛrɛ kama ala m'u da u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ ka dɔ sɔsɔ ko ala y'u da ka hinɛ u la de ale ala yɛrɛ de ka hinɛ kama a y'u da mais u yɛrɛ de bɛ se k'u yɛrɛ sama ka bɔ ala ka hinɛ na yɔrɔ dɔ la fana a b'a fɔ tuguni ko ala y'u da de mukhtalifin u ti bɛɛ kelen ka fiyɛ fo ka taa buru fiyɛ o tuma na ni sama yɔrɔ fila dɔrɔn de bɛ lizalika in bi araham de ta wa tara bi ikhtilafu de ta o tuma na tafsirikɛla caman kumana olu ko a bi mukhtalifina de ta dɔw ko la a bi rahma de ta parce que mukhtalifina nana kɔfɛ de mukhtalifina fi din o nana kɔfɛ kɔrɔ ye di a ko an fa adama tuma min na ale bi yan ale n'a denw o kun olu de kun ye diɲɛ ye kafiri kun t'olu la olu bɛɛ kun bɛ diinɛ kelen kan fɔ kabila de nana habila faga yen de ye ikhtilafu nana o fana to yen nu ale ka fɛn fɔri ɲɛna sisan diɲɛ wulila de k'a tɔ to ale ni minnu bɛ kurun kɔnɔ olu nana yɛlɛ tinti kan kafiri t'u la a bɛ silamɛw de mais o kɔfɛ de kafiriw sɔrɔla ka na bɔ ikhtilafu na mana toujours hinɛtigi ko ala ye jɔnw da a ka hinɛ de kama karima faamu o tuma na i yɛrɛ de bɛ se k'i kuruti ka bɔ hinɛ kɔnɔ walima ka to a kɔnɔ bon ni a y'i ja nin fɔko la quoi nka a ko i k'a dɔn kɔni wa tammati kalimatu rabbika i ma kɔni tilala kuma na koyi i ma tilala ka kuma na ala y'a ka kuma fɔ k'a ban o ye jumɛn ye la amla anna jahannama na jahannama sɔsɔ minali jinnati jinɛ kafiru la wa nasi ani adamaden fitiri walew ajmayina maa ti to ko u bɛɛ de bɛ taa jahannama kɔnɔ ala kana an ɲa la wa kullan o do wa nin bɛɛ lajɛlen naqusu ne bi lakalili kɛ muhamadu kan kira tɛmɛnenw ka kunnafoniw na n bi fɛn lakali ye an bi dusukun sabati ni kumakan minnu ye nali kɛra muhamadu ma nin kunnafoni jɛlen na tiɲɛ yɛrɛ la ani wajuli cɛ ɲumanw ani taasi ni na mu'minu ye ayiwa o kumana a ko yan a ko wa kullan nin bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn n'i mago bɛ s'a ma wa kullan kullu ma yahtaju ilayhi mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na naqusu alayka an b'o lakali ye min anba'ir rusuli an ka kira minnu tɛmɛna olu ka kunnafoniw na an bɛ fɛn de lakali ye ma nusabitu bihi fuadaka an bɛ dusukun yɛrɛ sabati i ka da la i ye kira ye shetane t'i nɔfɛ jinɛ min nɛgɛ ne ala ka cidenw don wa ja'aka fi hazihi nani kɛrima nin kunnafoni ninnu na alhaqu tiɲɛ yɛrɛ la na'am wa maw'izatun ani wajuli wa zikra ani tashi ni miri lil mu'minina mu'minu ye wa qul muhammadu afo lillezina mɔgɔw ye la yu'minuna minnu ma limaniya o aw kɔni ka baara sa ala makanatikum
aka nin lahalaya in kan a k'a dɔn an yɛrɛw an yɛrɛ bɛna baara kɛ nin lahalaya in kan nka a ka kɔnɔni kɛ ko in laban ko la sa dɛ wa an yɛrɛw taziruna an yɛrɛ bɛna kɔnɔni kɛ laban ko in na y'a ye wa kul o kumana Muhamadu a fɔ mɔgɔw ye sa n'olu ma sɔn limaniya ma i'malu ala makanatikum o kumana aw dara min na aw ka to ka sa aw to a ka lahalaya kan makanatikum bi maana halikum aw to a ka lahalaya kan o kumana n'olu tora u ka lahalaya kan wa inna amiluna an yɛrɛ bɛna to an ka lahalaya kan aw k'a ka Ala bato walima aw k'a ka boliw bato an b'an ka Ala bato aw ye anw sɔsɔ ko an da tɛ tiɲɛ aw ka to a ta kan an yɛrɛ to an ta kan o kumana sa nka kuma in kɔrɔ ye an bɛ k'an muɲu k'a to an ta kan kumana nin bɛ mun yiri la ko diinɛ samawiya si ma yamaru kɛ k'a ye mɔgɔ faga mais difa'u ani nafs haza mashru n b'i yɛrɛ ɲini o kɔni o dagalen don diɲɛ bɛɛ ye i b'i yɛrɛ ɲini mais n'a bɔra o la k'a fɔ de a ye taa bi mɔgɔw kan a ka mɔgɔw faga ko f'u ka kɛ silamɛ ye a ti kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ Ala ko kira ma afatukrihu nnasa an yu'minu e bɛ se ka mɔgɔw jagoya ko f'u ka kɛ silamɛ ye jagoya la a y'o de fɔ Ala kira e bɛ mɔgɔw jagoya ko f'u ka kɛ silamɛ ka mɔgɔ jagoya kɛ silamɛ ye nin ye nkalon yɛrɛ dan ye dugukolo kan a ma deli ka kɛ kira bolo fiyewu kira tɔɲɔna de bin kɛra kan a y'a yɛrɛ ɲini ani a ye mɔgɔ faga ko fɔ kɛ silamɛ ye man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ni ye kuranɛ aya de Ala ko n'a ka di mɔgɔ min ye kɛ silamɛ ye n'a man di ye kɛ kafiri Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ o kumana ni o fɔra kaban e bɛ taa dɔ faga cogo di k'o ka kɛ silamɛ aw suratu Yunus ayiwa alhamdulillah Muhamadu e bɛ mɔgɔw jagoya ko f'u ka kɛ mumini aw ka gɛlɛn dɛ y'a ye sa o kumana n'o sabatira a kana t'u ka nɛgɛ nkalon don maa o maa ye ni kelen bɔ binkani sira kan ko i bɛ maa don diinɛ na i t'i kisi ɲangata b'i ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ naam wantaziru o kumana aw ka kɔnɔni kɛ sa ni aw minnu ko a ta ye tiɲɛ ko anw ta tɛ tiɲɛ aw ka kɔnɔni kɛ wa inna muntaziruna an yɛrɛ bɛ kɔnɔni kɛ o kɔrɔ an ka ko laban kɔnɔ Ala bɛna kiiri tigɛ cogo min na yanni diɲɛ wuli yɛrɛ cɛ an b'o kɔnɔ kiraw ka nin kuma ninnu u ye nin fɔ maa o maa ye u ma foyi ye u ka akibatu la kusuranu ni bɔnɛ kɔ bɔnɛ ni lebu o dama naam walillahi a bɛɛ bɛ Ala bolo ghaibu samawati fɛn min bɛ kabakolo gundo la wal ardi ani dugumakolo wa ilayhi wa mɛn o mɛn a yɛrɛw yurja'u al-amru kulluhu ko bɛɛ bɛ segin nin Ala in de ma fa'budu a ye nin Ala in bato fa'buduhu naam wa tawakkal alayhi wa tawakkal a ka sɛmɛ alehi Ala la wama rabbuka Muhamadu i ma ma kɛ bighafilin ko Ala ɲinɛnen bɛ amma ka bɔ fɛn kɔ ta'maluna a bɛ ka min kɛ walillahi ghaibu samawati wal ard ko dogolen min bɛ kabakolo la ani dugumakolo la ko a bɛɛ b'ale Ala tɛgɛ kɔnɔ a b'a kalama i yɛlɛmɛtɔ i ka dilan ka su dibi fin na ale Ala b'a kalama a ɲɛ b'i la o kumana n'o kɛra kaban min ka di ye o kɛ sa wa ilayhi yarji'u al-amru kulluhu wa ko bɛɛ bɛ segin Ala de ma al-amru kulluhu i ka balo i ka garisɛgɛ gɛlɛya bana kɛnɛya saya kunanja kunangoya i ye min kɛ diɲɛ na yan ko a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ale Ala de ma kulluhu aw ta ko ya yarji'u wa ilayhi yarji'u
yurja o mɛlɛkɛw b'a bɛɛ cɛ ka taa de o yariju a bɛna n'a yɛrɛ ye tari ma faamu de a bɛɛ ye kelen ye o tuma na sa fa abudu Muhamadu i ma ɲi bato dɛ to a kɔfɛ wa tawakkal alayhi i sɛmɛ a la da la a t'i labila tant que kan b'a ma a t'i labila wa i ma ɲinɛ bi ghafilin amma ta'maluna a bɛ fɛn minnu kan ka kɛ Ala ma ɲinɛ a kelen kɔ min bɛ ka da e yɛrɛ kan ani e yɛrɛ bɛ i ni silamɛw bɛ cɛsiri min na ko a bɛ diinɛ in jɛnsɛn dekun min bɛ ka da u kan a bɛ ka min kɛ u bɛ ka min kɛ o la ne Ala b'a bɛɛ kalama ma ɲinɛ o waatiw de bɛ n bolo ni min ma se o ti kɛ Ala k'an da kɛ ɲuman ye naam Yunusu ka sura ye a jiginna kira ka Makan a ayaw a bɛ bɛn aya 100 ani aya 9 a bɛ bɛn o ma o tuma na dɔw y'a kɛ aya 100 ani aya 10 ye a ko sura in ye Makanga ye fa in kunta fi shakin el ayatayn aw salas aw wa minhum man yu'minu bihi el aya ko olu dama de ye Madinakaw ye ala naam bismillahir rahmanir rahim an y'an sindi ni Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye alif lam ra ala de b'a dɔn a mago bɛ min na alif lam ra yi la a ko ni aya in min filɛ ayatul kitabil hakim ye kuranɛ ayaw ye el hakim min giri tigɛ cogo ka ɲi el hakim el muhakkam min jate minɛna a ma jigin kunfɛ naam kana linnasi a ko a kɛra mɔgɔw ye wa ajaban kabako ko ye ana awhayna ko ne Ala ye wahayuli kɛ ka taa cɛ dɔ ma minnu olu yɛrɛ cɛ la ananzirin nasa ko mɔgɔw bagabaga wa bashiril ladzina amanu i ka mu'minu nisɔndiya ana lahum ko a bɛ mu'minu ye qadama sidqin jɔyɔrɔ tiɲɛ jɔyɔrɔ la inda rabbihim u ma yɔrɔ ye qala lil kafiruna kafiru de ko sa inna hadha nin kira ko min filɛ la an galenna sahirun nin ye kɔrɔti ko ye mubinun min dogolen tɛ i y'a ye sa o tuma na Ala ko alif lam ra an y'o fɔ siɲɛ caman Allahu alam bi muradi fi tilika ayatul kitabi a ko nin ye kuranɛ ayaw de ye el hakim min dafalen do n'a labɛnnen do labɛnba ɲuman fɛ a kana linnasi ajaban a fɔ a kɛra mɔgɔw bolo kabako ko ye ana awhayna ila rajulin minhu ko an ye u yɛrɛ dɔ kɛ kira ye ka wahyu jigin o kan ko o de kɛra mɔgɔw bolo kaba ko Muhamadu ni kira ye a b'o bɔ min ka kɛ kira ye an ka dɔnnibaabaw bɛ nin dugu ni nin dugu ninnu na olu ma kɛ kira ye fɔ e ye o tuma na u ye kira jaga ko e tɛ se ka k'a ye bon k'a sɔrɔ an ma foyi fɔ an ziri nasa ko adamadenw bagabaga ka bɔ kafiriya la k'a fɔ ni min ma kafiriya dabila o tɛ lahara sɔrɔ an y'o de don a da wa bashiri lezina amanu minnu sɔnna ka limaniya ka tugu ne Ala ka kuma kɔ olu nisɔndiya anna lahum qadama sidikin ko tiɲɛ jɔyɔrɔ b'u ye lahara inda rabbihim u ma yɔrɔ ni minnu sɔnna ka ɲuman kɛ ka jigi tugu ko olu sara o belebeleba bɛ an bolo lahara na nka kafiru ko inna haza ko nin min filɛ nin ye la sahirun aw la sihirun mubinun ko nin ye kɔrɔti kɛnɛ kan da yɛrɛ ye walima nin ye kɔrɔti tigi kɛnɛ kan da yɛrɛ ye ni an ka sɛbɛnnen na la sihirun la sihirun ayiwa mana la sahirun la sihirun o bɛɛ ye kelen ye inna rabbakumullahu a k'a dɔn an ma ye Ala ye dɛ allazi Ala min ko don khalaqa samawati Ala de ye sangaba 7 da wal arda ani dugumakolo fi sittati ayyam
tile 6 kɔnɔ ala tilala استوى masa in kɛfɛ zenyana على العرش larusi sanfɛ يدبر الأمر a bɛ kow labɛn ما من شفيع soronɛli donba foyi tɛ yen إلا من بعد إذنه fo n'a kɛra ni ala ka yamaru ye ذلكم الله min y'a da o ala in don ربكم amadu فاعبدوه a y'a kelen bato أفلا تذكرون a fɔ hakili tɛ aw la ka miiri inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi 6 ayyam aw ma de ye ala ye min ye kabakolo 7 da ni dugumakolo 7 tile 6 kɔnɔ komi an tɛmɛna o kan ka kɔrɔ summa stawa ala al arsh seki a y'i kɛfɛn zenya larusi kan kumana istiwa wa ala al arsh o kuma ka ca an delila ka kuma caman caman fo la ka kɔrɔ naam o kumana yudabbiru al amra ala de bɛ kow labɛn adamadenw ka kow dafɛnw ka kow ni sanji hakɛ ka an kana yan fɛ ninnu ka kan ni nin hɛrɛ in ye an bɛna nin tɔɔrɔ in se yan fɛ o kumana ale ala yudabbiru al amra ale ala de bɛ kow labɛn o kumana o kow labɛntɔ n'o n'i ka saraka ɲuman bɔ dɔ bɛnna ni juguman labɛnni ye ala b'a yɛlɛmɛ o kow labɛntɔ ni juguya bi sin ma n'o n'i ka ala wele bɛnna n'o n'i ka jigitugu bɛnna n'o n'i ka ɲumanya bɛnna hali ka mɔgɔ fo sira kan nin bɛɛ bi balawu kunbɛn ka bɔ adamaden kan ka wuli ka bɔ i ka so ka senpaaranya taama ka taa bɔ i balima ye ala kama kun foyi t'a la ala kama nin bɛɛ bi balawu ɲɔni ka bɔ adamaden kan mana hɛrɛ bɔ sira de ka ca dan t'a la fiyewu wa a bɛɛ ka nɔgɔ fana a bɛɛ ka nɔgɔ c'est-à-dire a si sirilen tɛ seko la n nana n jɔ k'i fo a ni sɔgɔma karisa n nan'i lajɛ de n dɛmɛtɔ don joli b'i don o la foyi i ni mɔgɔ bɛnna sira kan ka girin k'a fo cogo ɲɛ walima i ye kabakuru dɔ ye sira kan ou bien i ye ŋɔni dɔ ye sira kan ou bien finikolon dɔ bɛ sira kan k'o ta ka bɔ sira kan mɔgɔw ka se ka lafiya nin bɛɛ bi balawu de kunbɛn a bi jurumu yafa kumana yudabbiru al amra ala de bɛ kow labɛn sa min ka kan ni min ye min ka kan ni min ye min ka kan ni min ye naam o kumana komi kafiri ninnu kira mana mun fɛ cogo o cogo u b'a fɔ non ko lahara olu ka boliw b'u soronali ko olu dalen b'u ka boliw ka soronali la ko olu mago si tɛ ala ko wɛrɛ la bilen min b'u bolo o de b'u soronali don lahara kumana ala y'o de fɔ yan ma min shafi'in a ti sɔrɔ si sɔrɔ ko bɛ se ka maa soronali don illa min ba'di iznihi fo n'a kɛra ala ka jɛn kɔfɛ o tɛ se ka kɛ jango boliw zalikumullahu rabbukum zalikum o de ye aw daba masa ye allahu a tɔgɔ ye ten rabbukum amadu fa abuduhu a ye ala in bato afala tazakkaruna a fɔ aw ti miiri bi maana idgamu kɛra fi ihdata'ayn afala tatazakkaruna a fɔ aw ti miiri ka tasi ka miiri i yɛrɛ boli min fili bolo i y'a dɔn ni min da jirikuru don hali n'i wolola k'a sɔrɔ i fa bolo i y'a dɔn ni min fa kɔni da o tuma na afala tazakkaruna a ti miiri ka tasi k'a dɔn ala de y'aw da boli ninnu tɛ naam wa a mɛn o mɛn ka segin ala in ma marijukum a segin yɔrɔ don dɛ wa a bɛɛ yɛrɛ don fana ala ka layidu don tiɲɛ yɛrɛ don wa'adallahi haqqan a y'a kɛ haqqan de ye aw ta ye haqqun kɛ yan wa'adallahi haqqan ala ka layidu don tiɲɛ yɛrɛ don innahu o min filɛ nin ye ala de bɛ dali sinji segin ale bɛ tila k'a segin lahara tuguni taara na mɔgɔw sara minnu limaniyara u tilala ka baara ɲuman kɛ ni laadiriya ye i k'a dɔn mɔgɔ minnu kafiriyara a b'olu ye mini jila min hamimin goniya da a
mimiji u b'o de min وعذاب wa ɲangata b'u ye alimun o bɛ maa dimi بما o ti kɛ gansan dɛ كانوا o kun kɛra yakufuruna u y'o min kafiriya kɛ a faamuna o kumana a ko cogo di o kumana wa ko a bɛɛ de bɛ segin Ala ma dɛ kelen kelen a ye segin bi kɛ dɛrɛ a nana cogo min na a bɛ segin ten naam wa'adallahi haqqan a ko wa'adallahi haqqan ala annahuma mun y'a kɛ haqqan ye o kumana a ko ala annahuma masdarani mu'akkadani bi madmunil jumlati wa taqdiru wa'adallahu wa'adan zalika haqqan o kumana a taqdiru do ye wa'adallahu wa'adan zalika haqqan o kumana o y'a taqdiru ye naam innahu yabda'ul khalqa ala de bi dali sinji c'est-à-dire yabda'ul khalqa ale de ye dali sinji baye maanun bi dilan pupe deniw bi dilan mais pupe deni tigi ye pupe deni dilan mɔgɔ dilanlen de ye fɛ quoi mais ala ye mɔgɔ dilan a ma foyi lajɛ ka mɔgɔ dilan quoi mais jirikuru dilanlaw bɛ adamaden dilan jirikuru la u bɛ waraw dilan jirikuru la mais ala kelen kɔ ka mɔgɔ da de jirikurutigi ye jirikuru dɛsɛ k'a dilan komi mɔgɔ o kumana ale tɛ minnu si o kumana ala de ye sindili kɛ k'a bɔ a yɛrɛ la a ma foyi filɛ k'a kɛ naam summa yu'idu o kumana nin kuma in kɔrɔ ye n'i y'a dɔn ko ala ye adamaden bɔ a yɛrɛ la ala ye dali bɔ a yɛrɛ la o kumana summa yu'idu o t'i kabakoya la o kɔfɛ fana a bɛ tila k'i lasegin a dɔn e bɛ miiri mɔkɛ dɔw la olu sakuma mɛnna sa o e yɛrɛ kɔni bolo dugukolo la olu tɔ tɛ yen bilen mais ala ko summa yu'idu o kumana mɔgɔ min ye ibidawu kɛ o bɛ se ka ye ada kɛ dɛ a ye adamaden sinsin ka adamaden da kumana o ala kelen t'i dɛsɛ abada ka adamaden kelen wuli k'a jɔ tuguni wa a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka da mun la parce que an ti nafa ɲɛ ala ye diɲɛ na yan an ti nafa ɲɛ ye lahara an ti nafa ɲɛ ye mais a ko a bɛ tila k'an su wuli mun kama liyajziya lezina amanu wa amilu salihati bil qist tara na mɔgɔw sara lezina amanu minnu limaniyara ka da ala la u ma da u ma dɛ wa amilu salihati u tilala ka baara ɲuman de kɛ u ko ko kuranɛ yɛrɛ t'a ɲɛ dɔn quoi a mɔgɔ bana yɔrɔ de ye nin ye o u ko kuranɛ yɛrɛ t'a ɲɛ dɔn y'a dɔn olu kalanna kojugu diplôme baw de b'u bolo u ye kalanba kɛ dɛ parce que kalan min tɛmɛna kuranɛ yɛrɛ kan y'a dɔn o tigi kalanna dɛ i y'a ye u kalanna dɔw ye san 20 kɛ Makan dɔw ye san 40 kɛ Egypte mais o n'a ta bɛɛ Abu Jahali wolola Makan kafiri bɛɛ jahannama kɔnɔ o kumana fo an k'a faamu kalan tɛ faamu don silamɛya in fɛn bɛɛ mago bɛ kalan n'a kɛcogo ɲuman mais n'a fɔra kalan o kɔrɔ tɛ ko baro don kama ka taa don kalan na bilen ka abajada kalan ka ayina tazahabu kalan dɔraba Ahmadu k'i k'o irabu kɛ Ahmadu ye fayilu ye dɔrabali himara ye mafulu bihi ye c'est pas la peine baroba kɔni mago t'o la bilen ale ti t'o kalan bilen ale bi mun ɲini sisan ala ko an k'a bato cogo di o kumana baroba kana taa yɔrɔ jan ala ko i k'a bato cogo min na siran ala ɲɛ i tilen o kumana n'i ye bato min kɛrɛnkɛrɛn i bɛ sɔrɔ ka dɔnnibaw ɲininka o la n'i ye bato min kɛrɛnkɛrɛn i bɛ sɔrɔ ka dɔnnibaw ɲininka o la u b'i dɛmɛ o la sinon n'a sɔrɔla ko diinɛ tɛ se ka dɔn ko fo an bɛ ka taa kala ka kuranɛ durusi o kumana diinɛ tɛna wajibiya maa si ka karamɔgɔw u kana nɛgɛ nkalon don nkalonfin
ala ka kuma filɛ الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط minnu limaniyara limaniya kɔfɛ ka baara ɲuman kɛ ko da de ti gosi jogo la ko ala de ye yafa masa ye ko da de kana gosi nin na fiyewu ayiwa olu ka kalan ma tɛmɛ kuranɛ yɛrɛ kan u bi kuranɛ ɲɛfɛ dɔɔnin o anw kɛ u bi kuranɛ ɲɛfɛ dɔɔnin bon mais ala yɛrɛ ko uli bakiya min tora ni mɔgɔ damadɔni ko olu kun bi mɔgɔw bali ka bɔ cɛni u kun bi mɔgɔw bali anil fasad u kun bi mɔgɔw bali ka bɔ cɛni na o kumana ni baliba ma sɔrɔ cɛni na parce que u y'a kala kuranɛ na u y'a faamu kojugu fana ko ala de ye yafa masa ye seli dɔrɔn min ka di y'a kɛ ala bi yafa galon don a bɛ hadisa sabatilen bɛɛ la i si bɛɛ seli minɛnen a tɛ kabayira kelen jugu mun yafa a t'a yafa ayiwa izawu suni bati ayiwa mana tant que kabayira jurumu ma to yen ala ka hinɛ ten mais o ti jigitigɛ danga ye lalala an y'o fɔ k'o ban o mɔgɔ bɛ se ka kɛ cɛnni kɛ i bɛ se ka kojugu kɛ i bɛ se ka kojugu kɛ setanɛ bisi la mais yanni i ka dɛsɛ i bɛ segin i kɔ k'i ɲɛsin yafa tigi ma ala bi sɔn mais o tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min duminen don walejugu kan k'i jigi da ala ka yafa kan o n'o tɛ kelen ye ko jamakulu dɔw halakira ko n'u sinu zɔnna billah ko wallahi kɛzɛbu law kanu yusinuna zɔnna billahi la ahsanul amala maa o maa mana i jigi da ala kan ko ne jigi ka ɲi ala la ala bi yafa ko nkalon don ko ni tiɲɛ don ko a tigi bi baara ɲuman de kɛ maa o maa y'i jigi da ala kan i bi baara ɲuman de kɛ o kana nɛgɛ nkalon don wallahi faalu i y'a ye nin jamana in bɛɛ halakira a n'a karamɔgɔ bɛɛ a n'a dɔnnibaa bɛɛ de halakira ɲɔgɔn fɛ mun na parce que karamɔgɔw y'u ka baara bila karamɔgɔw ka baara ye jumɛn ye k'a fɔ cɛnnikɛla ma a to u ma sɔn k'o kɛ u bi cɛnnikɛla ye u bi tɛmɛ an na parce que olu t'a kɛ mais jamana bɛ halaki don min na an y'a fɔ siɲɛ caman an b'a Aisata de bɛ alakira ɲininka k'u kun tɛ seli wa kira k'u kun bɛ seli k'u kun tɛ sun wa kira k'u kun bɛ sun ko Jibirila natɔ jamana halaki a ye dɔnnibaa maa ba tan ni kɔ de ye jamana in kɔnɔ minnu bɛ siran ala ɲɛ u bɛ ala bato a seginna ka taa ala yɔrɔ ko ne fililen don parce que a b'a dɔn dɔnnibaa ka bon ala bolo Jibirila seginna ka na ala ɲininka a ko ne filila wa cogo min a ko mun na a ko n y'a sɔrɔ dɔnnibaaw de bɛ yen minnu bɛ ka kɛ ala bato a ko bihim fadda a daminɛ o karamɔgɔ ninnu a daminɛ olu de fɔlɔ halaki i ka sɔrɔ ka se tɔw parce que u ye baara bila baara ye jumɛn ye kuranɛ ko k'u kun di mɔgɔw ladi bilen ka bɔ wale jugu la wa kanu la yatanahawna fa'alu ayiwa o kun di kuranɛ u kun tɛ a fɔ wale jugukɛla ma a to o kama jamana bɛɛ halakira ne ka karamɔgɔba in nana ni diplôme ba ye n'o ko fɛn o fɛn ka di ye a kɛ ala ye yafa masa ye ala ye yafa masa ye nka janɛmɛ tɛ ne ta ye dɛ naam walezina kafaru mɔgɔ minnu kafiriyara lahum sharabun min fɛn b'olu bolo lahara min hamimin o ye hamimu ji ye hamimu de kɔrɔ ye ji min foyi tɛ goniya min bɛ goniya wɛrɛ tɛ goniya min kɔfɛ o de ye hamimu ji ye a tɛ se ka to kɔnɔbara la n'a kɛra i da a bɛ jigin de wa azabun ɲangata bɛ kafiri ye alimun min ka bon u ye kafiri kɛ bolisɔnna de ye kafiri tɛ bolisɔnna dama ye kafiri ye maa min fitiri waleyara a ma o de ye kafiri ye mushiriku de ye sɔnnikɛla ye
tari ma faamu de kafiri tɛ n'a fɔra kafiri dɔrɔn aw bɛ sin ka boli sɔnnaw ye la selila kafiri fin yɛrɛ bɛ yen k'a sɔrɔ a bɛ misiri kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ innahum kafaru billahi wa rasuli wa matu wa hum fasiqun o ye kuranɛ aya de ala ko k'u to misiri kɔnɔ ala k'u kafiriyara ni ala ma u kafiriyara muhamadu ma wa u sara fana k'a sɔrɔ u bɛ tiɲɛni de la mana u sara k'u to tiɲɛni na o de la u kafiriyala ala ni kira n'o tɛ u ko la ilaha illallah u y'o fɔ u bɛ ka seli kira yɛrɛ ka misiri kɔnɔ mɛ u bɛɛ ko ala ko la u kafiriyara ni ala ma kafiri kana boli sɔnna ta kafiri la dɛ selila finma selila misiri kɔnɔ kafiri yɛrɛ bɛ seli misiri kɔnɔ tari ma faamu naam bima kanu yakfuruna u ka kafiriya in de sababu la bawo in ye sababiya de u ka kafiriya in sababu de la u ye nin ɲangata in sɔrɔ wallazi ala de ye masa ye ala de ye tile kɛ diya an yelenbatigi ye ni ka kalo kɛ nɔɔrɔ ye ni ka tila k'u labɛn ni k'u kɛ jɔyɔrɔw ye tari aw na dɔnniya aw ka sanw jate la ani jatew zalika ala ma ninnu dafiyew fo n'a kɛra bele haki tiɲɛ yɛrɛ don a tulonkɛtɔ tɛ ala bɛ daliluw bange jamakulu bɛ ye ya'lamuna minnu bɛ ko dɔn wa huwa allazi ja'ala shamsa diya ala de ye tile kɛ yeelen i n'a fɔ yeelen min bɛ jenini kɛ tasuma b'a la wal qamara a ye kalo kɛ nuura nɔɔrɔ ye funteni t'o la a ti jenini kɛ o tuma na o bɛɛ ye kabako ko de ye ale ala ka kabako la a ye min kɛ adamadenw ye wa qaddarahu a tilala tuguni ni k'a labɛn ka a sigi manazila manizilaw la mana manazilu de kɔrɔ ye kalo ni yanu dɔ tafsirikɛla caman ye kalo de ta mɛ tafsiri dɔw ko la ko kalo ni tile bɛɛ de ko don u bɛɛ de takdiru kelen bɛ manazila u bɛ boli o de kɔnɔ u bɛ segin o de kɔnɔ o de la shamsu yudriku an tudrika al-qamara wala qamar sabiqu an-nahara yasbahun kullun fi falakin yasbahun o kuma na u bɛɛ bɛ boli siraw fɛ dɔ ti gosi dɔ la mɛ ala ko yan dɔ a ko wa qaddarahu manazila o kuma na a ko a ye a labɛn ka sosow d'a ma manzila a jiginyɔrɔw d'a ma o jiginyɔrɔ ninnu na u b'a fɔ ko samaniyatun wa ishirina manzilan ko a bi bɛn manzilu 28 de ma o tuma na manzila 28 dolo dɔnnaw b'o dɔn kosɛbɛ wa ishirina leila min kulli shaharin kalo o kalo tile 20 a bɛ taa buruju dɔ la a bɛ taa manzila dɔ la quoi a ko ale ala y'a dabɔ a kama lita alamu adada sinina tara na se ka sanw jate dɔn mana e bangenen san 20 ye nin ye san 15 ye nin ye karisa fatulen san 20 ye nin ye san 15 ye nin ye a bɛ se k'o dɔn min fɛ o de ye dugu jɛra tile binna kalo jɔra kalo sara o tuma na ko a ye o dabɔ o de kama wali hisaba ani jate a n'a ka se ka jate dɔn jate si bɛɛ de ko jate si bɛɛ ko don kurun kɔnɔna b'a la kungo kɔnɔna b'a la n'i tununa i b'i kun jan ka kalo lajɛ walima ka tile lajɛ a bɔfan o la nin bɛɛ ye jatew de ye a bɛ se ka sira jira i la taa yan fɛ segin yan fɛ ala ma nin da adamadenw ye fu ten han a y'u da de bila haq a b'a sɛbɛ la na yufassilu al-ayati ala kɔni bi kabako bange aw silamɛ aw adamadenw ye nga
a bɛ kɛ jamakulu de ye min b'a dɔn dɛ hakili bɛ min na n'o bɛ miiri naam inna fi ikhtilafi leyli i k'a dɔn su fɔnkɔɲɔgɔnya la ani tile fɔnkɔɲɔgɔnya la ani ala ye fɛn minnu da kabakolo la kabini mɛlɛkɛw ni kalo ni tile ni dolo la ani dugumakolo la kabini kulu ni adamadenw ni fɛn wɛrɛw la ngalena nin ye dalilu bangenenw ye jamakulu bɛ yatakuna minnu bɛ siran ala ɲɛ o tumana ala ko n'i ye nin lajɛ su koli ni dugu jɛli ni maa min y'i miiri o la su ka ko dugu ka jɛ ni fɔriw kɔni bɛ yen kodɔnnaw bɛ yen baarakɛlabaw bɛ yen recherche scientifiquew bɛ yen nka ni diɲɛ bɛɛ jɛra ka réunion kɛ n'u bɛnn'a kan sɔgɔmada fɛ k'u ka lazara se u bɛ ala kɔnɔ dɛ o tumana o yɔrɔ la su koli ni dugu jɛli su bɛna ni dibini min ye ka tile effacer ka dibi don kumaw na fɔ a ti ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔfɛ tuguni yeelen bɛ tila ka na min tɛ tile ye tile yeelen de don mɛ nuru bɛ na ka na dibi gɛn ka bɔ yen ka sɔrɔ tile yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ ko ni mɔgɔ min y'i miiri o kɛcogo la k'a dɔn nin tɛ américains nɔ ye chinois nɔ tɛ ni a ma dan o ma dɛ wa ma khalaqallahu fi samawati ala ye fɛn min da kabakolo la n'o ye mɛlɛkɛw ye n'o ye kalo ni tile ni dolo ye wala ardi ani dugumakolo la n'o ye baganw ye ani kuluw ani babaw ani kɔjiw ani yiribaw an'o n'a ɲɔgɔnna la ayati wallahi nin ye dalilu ye k'a fɔ ala bɛ yen nin ye dalilu ye k'a fɔ nin tɛ basaru nɔ ye nin ye ala ka baaraw de ye nka a dalilu bɛ mago ɲɛ jeni ye liqawmin jamakulu bɛɛ ye yattaquna minnu bɛ siran ala ɲɛ nin ye dalilu ye dɛrɛ recherche yɛrɛ ma tila nin dɔw la fɔlɔ recherche yɛrɛ ma tila maa na fɔlɔ hali bi docteurw bɛ adamaden kan adamaden yɛrɛ ɲɛ ma se ka dɔn fɔlɔ u ko ni adamaden n'i y'a tila 100 ye min dɔnna na o t'i ta bɔ recherche fɛ i y'a ye hali bi muso sin docteurw ma recherche scientifiquew ma se ka tila muso sin na fɔlɔ a bɛ nɔnɔ bɔ cogo min na ani a dilalen bɛ ala fɛ artikazu kelen bɛ ala fɛ kɛcogo minnu na hali sini o ɲɛ bɛ ka ɲɛ sin dama mana i b'a dɔn ala ye masa kabakoma ye dɛ a bɛ jɔ ye ayiwa sɔrɔ ka